foli ni tan ne bɛ ka taa aw kelen n'a bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ka bi yan fo aw sigiyɔrɔ la ka da jira la ka fa aw bɛ ka Mali kunnafoni.net TV de lajɛ ni wagati in na aw bɛ ka dankɔrɔba kɛnɛ de lajɛ an y'a fɔ aw ɲɛna anw fɛ yan foyi tɛ kɛ ni dankɔrɔba ko dama tɛ dankɔrɔba ko olu de ka d'an ye ka se ka ku tɔw la ka tɛmɛ la ka kɛ danisanji ye o de y'an kɛ dankɔrɔba ko kɛkɛlaw ye kanubagaw ka fɔ aw ɲɛna bi ta in a basi a tɛna n'an ta dɛ n buramuso hali man ka kuma fɔ mais ne ko n ka tɛna nɔgɔya de o n buramuso kabako parce que dankɔrɔba ko in filɛ nin ye a ma nɔgɔ koyi buramuso ncini yɛrɛ k'i bila buramuso kɔrɔba nɔfɛ tan kɛlɛ ne an bɛɛ de bɛ fɛ ka kɛ n buramuso kɔrɔba ɲɔgɔn ni dankɔrɔba tabarikala jɛnɛba fana ye fantaji ko anw de bɛna jɛ ka nin plateau in animer sɔgɔmada in na bi maa min bɛ an bolo kɔrɔ mɔgɔ dogolen tɛ a dɔnnen don a delila ka passer Mali kunnafoni na nka tɔgɔ min bɛ kamalen na buramuso nin tɔgɔ in a yɛrɛ fɛ tɔgɔ ɲuman don an ka kɛ tɔgɔ ɲuman ye n'o tɛ Jije Escoro est-ce que tɔgɔ lankolon bɛ n buramuso Jije Escoro hayiwa Escoro ma min b'a la ko min b'a la nin buramuso o tɛ dugu fana ye o kɔni ma nɔgɔn dɛ est-ce que ne bɛna se ka fɛn fɔ an na se ka tɔgɔ n'a sɔrɔ tɔgɔ wɛrɛ b'a la o kɔ an n'o ɲɛdɔn ni tɔgɔ wɛrɛ fɛnɛ t'a la tabarikala kanubagaw ko mugu dun tɛ bara fɔ sa o kumana tulon tɛna sɛbɛ sa ani an barobaga an bɛna jɛ ka baro dɔɔni kɛ ka ɲɔgɔn masala diɲɛ ye wagati ni Jije Escoro salam alaikum. Voilà, bonsoir toutes et à tous. Me bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na. Bɛɛ kulo b'i la. Voilà, n bɛ fɔlɔ ka dɔ b'a la fo ale mun ye bi yira na. Donc ni y'ale fo n bɛ kiraba ninnu fo ka n bangeba fila fo. Donc ni n bɔr'o la n bɛ n filɛli jama fo ka aw yɛrɛ fo. Ate. Tabarikala Jije Escoro dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko watapi an bɛ fɛ k'a dɔn e yɛrɛ ye jɔn ye. Voilà, bon ne yɛrɛ ye Richard Dosoran Kulibali ye. N ye bɔbɔ ye. N bɔra Mamutu Kulibali la ka bɔ Filamuso Dawula. Moi je viens de Bouta, cercle de Tomia, région de Ségou. Tabarikala. Voilà. Nka tubabukan min fɔlen filɛ nin ye a na nin ne tɛ tubabukan mɛn ka se o yɔrɔ ma ko ye n buramuso. N buramuso ne bi to k'u f'i ɲɛna yan n'i ma min bɛ y'a mɛn parce que ne tɛ fɛ n buramuso ka malo plateau kan. Tabarikala. Ayiwa Richard i ka nali diyara an ye. Ate. An y'i wele ka na an ka se ka ɲɔgɔn masala. Ni Ala sɔnna. I bolo fara ka ca. Tiɲɛ. Mais bi an y'i wele an ka se k'a dɔn Richard yɛrɛ watapi Escoro tɔgɔ saba i kelen o ni baarada tɛ kelen ye mais tɔgɔ fila ninnu olu nana cogo di. Bon Jije Escoro o nana catiri fɛ Kante ka catiri la a ka luwanse ne y'u bila rap la ka tila k'u bila box la. Donc comme ne de kun ye Jije ne kun bɛ ka intervention k'u ni ɲɔgɔn cɛ u ko ne ye Jije Escoro de. Tabarikala. Donc c'est là on m'a nommé Jije Escoro. Voilà, o kɛra film na. Donc watapi Sewa Yiriba de la u b'a fɔ ma watapi. Bon yani Sewa Yiriba cɛ n terikɛ dɔ bɛ yen ale tun b'a fɔ ma watapi mais watapi cogo di parce que ne mamuso de kun bɛ to ka n takinɛ kosɛbɛ. Bɔbɔkan na wa o ye ɲɛda ye. Donc i n'a fɔ an sen dan bɛ mun kan o ye tapi ye. Donc ni ne kun tora k'ale dalakɔrɔbɔ n'a bɛ saboter dɔrɔn a b'a fɔ ko ɲɛda bɛ yen ko tapi ko wa o tapi. Donc n terikɛ dɔ bɛ yen nɔ ale kun b'a tan kɔ dès que a bɛ diginna fo ka n'a diya n ye. Donc watapi c'est venu comme ça. Tiɲɛ na watapi. Mamuso dun fɛrɛlen ma kɔni. Ayi o m'e ɲɛda lajɛ k'e nungala ye ou bien o wagati nungala kun man jan ne. a tun bɛ keleya de sa y'a ye sa. Tabarikala. K'o filɛ dɛ. Buramuso ko min tɛ mamuso ko ninnu mi ten o. Ayiwa tabarikala. Watapi bi an bɛ fɛ k'a dɔn i ye catiri bɔla ye i bɛ kuma i bɛ dɔnkili da mais yani an ka don baro yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ n bɛ fɛ k'i kan na fili an ɲɛ tan dɛ. C'est-à-dire il faut que n bɔ ɲɔgɔn na parce que ɲɛ bɛ guitare la i bolo n b'a dɔn i b'o fɛnɛ fɔ donc ne bɛ fɛ ka dɔn de kɛ ni n buramuso ni min sera ka min tigɛ. Nin ko in tɛ jaabi dɛ. Ayi a tɛ ja. Fo n'a da tora watapi la sa kɛ n'o tɛ ne kɔni tɛ o. A da bɛna to ne yɛrɛ la dɛ.
a ko don na mana belebeleba o ka di ne ye sanu ni wari ye ne kan bɛ kunnafoli jamaw ma aw dun ni bara a dankɔrɔba kɛnɛ balo ka fɔ olu ni bara dankɔrɔba kɛnɛ mɔsolu ka fɔ aw dun ni bara wa fanta dun ye belebeleba jɛnɛba ye nankama wa ne kan bɛ jɔnni ma ne kan bɛ jɔnni ma kunnafoli cɛbalu ani sunabaro. Tabarikala ni diyara n ye kosɛbɛ Watapi an bɛ se k'a dɔn e nana dɔnkilida kɔnɔ cogoya min na wa. Voilà. Tout d'abord n ye jeliden de ye ne ye bɔbɔ jeli ye fa jeli ba jeli donc ne bangela k'a sɔrɔ fɔli b'an fɛ yen fɔli minɛn kelen kelenna bɛɛ bɛ yen an ka du kɔnɔ o fɔli minɛn kelen kelenna bɛɛ la ne b'o kelen kelenna bɛɛ fɔ n bɛ dɔ kɛ guitare la n bɛ dɔ kɛ jɛmɛ la n bɛ dɔ kɛ batterie la n bɛ dɔ kɛ piano la n bɛ dɔ kɛ kora la n bɛ dɔ kɛ balani na n y'a daminɛ ni bolola balani ye n bɛ dɔ kɛ tamani na. Watapi tɛna ne yɛrɛ dege guitare la. Ayi o kɛlen min bɛ min f'i ɲɛna. O bɛ sɔn ka diya ne ye dɛ. Jamana in kɔnɔ. O bɛɛ. Ala ye fɛn dɔ di bɔbɔdenw ma. O ni bɛɛ tɛ kelen ye o la dɛ. I ka musicien ye a bɛ instrument 5 6 fɔ a sɛgɛsɛgɛ bani ni bɔbɔden yɛrɛ yɛrɛ tɛ i b'a sɔrɔ a b'a ye bɔbɔ ye. O bɛ Mali kɔnɔ. Donc o bɛ Mali kɔnɔ yan sisan. Tiɲɛ o hukumu kɔnɔna na donc n nana t'o la ne fa kun ye tenitigi de ye il a fait le fanfare national génie militaire donc a nalen retraite anticipée ta a continué ni dɔnkili de a bɛ jeliya kɛ a bɛ taga kɔɲɔsumunw kɛ donc n bɛ k'a kɔ n b'a ye bon ale ka bɔbɔkan dɔnkili ka ca ni bamanankan dɔnkili donc ne yɛrɛ nana ye ale bɛ bɔbɔkan da mais caman bɛ bamanankan réclamer kɛnɛ kɔnɔ ne yɛrɛ nana n sigi donc n bɛ fɔli minɛnw ta n b'a fɔ n bɛ dɔnkili da karamɔgɔ tɛ ne la o dɔnkilida kɔnɔna na k'a fɔ ko karisa de dɔnkili yira ne la a bɛ ta a bɛ fɔ tantɔ nin y'a taabolo ye o tɛ ne la dɔnkili kɔnɔ voilà mais n bɛ se ka wuli de ka yala kanubaw n bɛ minnu dɔnkilida kan kanu n bɛ wuli ka taga u ka sigiyɔrɔ la n bɛ taga yala u nɔfɛ donc dɔnkili nacogo filɛ ne bolo. Watapi an b'a fɛ i k'an hakili lajigin cɛkɔrɔba ka bɔbɔ dɔnkili dɔ la. I hakili bɛ dɔ la. Hakili bɛ dɔ la. E k'an hakili jigin dɔ la ta hali ni guitare ma k'a la. Bazo munyu suwani si swabɛ munyu suwani si swabɛ adimiya munyu suwani si swabɛ adimiya munyu suwani si swabɛ munyu suwani si swabɛ munyu suwani si swabɛ adimiya munyu suwani si swabɛ oyima munyu ta oyiluwa muna ima munyu ta oyi mobiliwa abuna walu munyu suwani si swabɛ. I b'a dɔn cɛkɔrɔba bɛ to ka dɔnkili ninnu da a b'a sɔrɔ ne bɛ yen nɔ wa i ma muɲu kɛ i tɛ mobili sɔrɔ. Ne yɛrɛ kun na fɔ hali n'a ma tɔ ninnu mɛ muɲu kɔni. Awɔ n'i ma muɲu i tɛ mobili sɔrɔ i tɛ don avion kɔnɔ. Voilà a bɛ komi ko muɲu ka fisa dusubɔ ye muɲu ka fisa kɛlɛ ye n'i ma muɲu i tɛ du sɔrɔ n'i ma muɲu i tɛ mobili sɔrɔ n'i ma muɲu wala ninnu si tɛ. Ayiwa o diyara n ye Watapi ye album bɔ nin wagati in na. Bon nin wagati in na n b'a sira kan parce que déjà j'ai déjà 9 morceaux n b'i fɛ k'a dafa 12 la dɔrɔn ka kɛ album ye. Tabarikala. Ala k'a tɔ nɔgɔya. Ala k'a tɔ koɲɛ nɔgɔya kɔrɔ ye ko morceau 3 de tora min ma enregistré. Ala k'a koɲɛ nɔgɔya. Olu bɛ studio la déjà. Ala k'a tɔ nɔgɔya. Watapi i ka nin dɔnkilida in kɔnɔ a daminɛna wagati jumɛn kana se bi ma. Voilà bon ne ka dɔnkili a daminɛna depuis que n ka dɔgɔ parce que n bɛ fɔli kɛ depuis n ka dɔgɔ n bɛ fɔli kɛ i n'a fɔ n y'a fɔ cogo min na n ko n bangera k'a sɔrɔ fɔlifɛnw b'an fɛ yen a tɛ mais n yɛrɛ ka kɔɲɔsumuw daminɛ n yɛrɛ ye n ka bɔ ka kɔɲɔsumuw kɛ a kɛra environ 2010-2009. n yɛrɛ bɛ kɔɲɔsumu kɛ yɛrɛ ye. n yɛrɛ bɛ kɔɲɔsumu kɛ n yɛrɛ ye n bɛ taga mɔgɔw ka sumu kɛ des régions i n'a fɔ capitale kɔnɔna na yan nɔ. mais baara in kɔnɔna na i voyagera.
N ye voyage caman kɛ. Concert ou bien kɔɲɔsumu. Bon, n ye concert kɛ hali tout récemment n bɔra concert la Mopti. Donc cela fait maintenant à peu près une semaine comme ça. Tabarakala. Buramuso ye ko bannen o. An ma kɔɲɔ fɔlikɛla sɔrɔ ni ya. Kɔɲɔ jumɛn? Buramuso kɛ. Ne m'an den ka kɔɲɔ dɔgɔda. Fo kɔɲɔmuso yɛrɛ de bɛna a yɛrɛ ka kɔɲɔ dɔgɔda. Tabarakala. An ma bɔ fɔlɔ. I b'a fɔ i ka fɔlikɛla ye ne ni n den ma kuma fɔlɔ. Watafi. An bɛ taa ɲɛfɛ. Baara in kɔnɔ. E bɛ baara wɛrɛ kɛ min tɛ dɔnkilida ye. Fɔli ni dɔnkilida bɔlen kɔ a la i bɛ baara wɛrɛ kɛ. Bon projet bɛ n bolo i n'a fɔ ka baara wɛrɛ kɛ a hakilinaw bɛ yen mais pour le moment ni art n tɛ foyi kɛ parce que déjà je suis un animateur présentateur de spectacle. Ah oui. Donc en dehors de ça je suis un maître de chorégraphie en danse contemporaine et traditionnelle. Tabarakala. E belebele ba in. Danse contemporaine ne ko e b'o dɔn. Ne y'a daminɛ ka tubabu de kalan. Donc hali sisan dɔw bɛ n bolo i n'a fɔ hippodrome kɔnɔna na dɔ bɛ jɛmɛ kalan dɔ bɛ ka balani kalan to muso 3 ɲɔgɔn bɛ yen mun bɛ ka dɔn kalan bolo. Buramuso an bɛ taa dɔn kalan. Ne yɛrɛ kun n'o fɔ n buramuso. An bɛ taa dɔn na. An tɛ se dɔn na dɛ. O tɛ baasi ye an bɛ taa. Donc actuellement n bɛ sira mun kan n bɛ fɛ ka studio dɔ dayɛlɛ. Studio kɔfɛ moi je suis comptable. N ye comptabilité de kɛ n ka diplôme bɛ n bolo. Mais pour le moment comme Mali baara ko a ma nɔgɔn. Sinon n ka diplôme dalen bɛ n bolo. N ye comptabilité de kɛ n ka diplôme dalen bɛ n bolo so. Voilà. Watapi a bɛ cogo min na ne ɲɛ bɛ la cogo min na hali ni mɔgɔ m'a fɔ ne tun b'a dɔn a ka kalan kɔnɔ a bɛ comptabilité kɛ parce que wari ka d'a ye. Awɔ wari ka d'a ye. Jɛnɛba sisan Watapi bolofara ka ca. An bɛna bila de a ka comédie fɛnɛ fitinin k'an ye k'a yira k'a fɔ k'a bɛɛ cɛ kelen de ye nin ye. Comédie c'est-à-dire n t'a dɔn a bɛna a fɔ cogo min na quoi. Awɔ. A y'a faamuya buramuso. A y'a faamuya. Ala k'an to sutura Ala k'an kisi gɛrɛgɛrɛ ma. Amina yarabi. O yɛrɛ ne bɔlen don sa. Jamana in kɔnɔ yan. Ala. Surtout e yɛrɛ i nunkala ka janfa bɛ ɲini ka don i da kɔnɔ cogo min na. O tɛ don o kɔnɔ. Kodi? Wallahi ni kɔni ye nin ye dɔrɔn i ye ne de ye wallahi ale kɔni ne y'a ye sa wa. Ala kana payi k'i la. Nkalontigɛ nafa t'o la o. Nin karabaga dɛ. Fɛn bɛɛ ni mɔkɛ mamuso tɛnɛmuso balimakɛ sigiɲɔgɔn fa kelen ba kelen dɔgɔnin cousin tɛnɛmuso den cɛ ni ɲɛ mun fɔ a t'o la sa kana n kan ko yɛlɛma sa. Ayi a ti yɛlɛma. Kow filɛ sa. A banna. Parce que n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ musow sisanama u ka sinapu ko. Ne de taalen filɛ palais kɔnɔ an bɛ concert la ne dondola ɲɛ bɛ den dɔ la a bɛ ka sinapu kɛ a b'a la sinapu mondial. Sinapu mondial. A y'i tilen ka don palais kɔnɔ a ko wala ɲani ye palais mondial ye. A ko palais mondial. A bɛ n'i sigi 16 kan a ko wala 16 mondial. 16 mondial. A y'i sigi a ko wala ɲɛ bɛ palais podium na ɲani podium mondial. A y'i sigi ka dɔɔni kɛ dɔrɔn a wulila k'i tilen ka taa ɲɛgɛn kɔnɔ a ko wala palais ɲɛgɛn. Ɲɛ t'a la ɲɛgɛn mondial. Ɲɛgɛn mondial. A bɔra ɲɛgɛn na ka tɛna k'a vitre yira i m'a ɲɛgɛn vitre ya. Vitre mondial. A y'i t'o la dɔrɔn ka téléphone tigɛ. Ka sɔrɔ k'i sigi cabinet ɲɛgɛn kɔnɔ k'a b'i sɔn sɔrɔ dɔrɔn ne tɛna k'a fɔ o yɔrɔ fana fɔ. Cabinet mondial. O mondial ko. Tiɲɛna o mondial ko man kan tɛ ka taa dɔrɔn. Ka mondial kɛ ka se ka arrêter de. O jo t'o la. A bɛ kan k'o yɔrɔ fɔ. D'accord Watapi o diyara n ye. Sisan Watapi baara in kɔnɔ gɛlɛya bɛ nɔgɔya bɛ. E ye gɛlɛya dɔ sɔrɔ wa? Bon gɛlɛya kɔni b'a kɔnɔ. Parce que baara o baara n'i y'a daminɛ n'i ma gɛlɛya sɔrɔ a kɔnɔ laban t'a la. F'i ka sɛgɛn dɔɔni. Bon artiste ka gɛlɛya fanba ye dɛmɛbaga ko de ye. N'i bɛ baara o baara la ni maa sera k'i dɛmɛ k'i pousse dɔɔni dɔrɔn i bɛ san sɔrɔ. Mais n'a tora i yɛrɛ ma k'i k'i yɛrɛ dɛmɛ. Kuma dɔ courage bɛ na kuma dɔ courage tɛ na. I bɛ décourager i yɛrɛ ma. Mais ni mɔgɔ bɛ k'i pousser diyagoya don i bɛ courage sɔrɔ. Donc art gɛlɛya dɔ filɛ. Watapi i b'a dɔn anw fɛ yan nɔ mɔgɔ dɔw de bɛ yan nɔ u tɛ sɔn Kulubali fasa dali ma quoi. U b'a fɔ de ko Kulubalilakaw fasa tɛ dɛ e k'o fɔ tan dɛ. Kulubalilakaw fasa o bɛ da dɛ. E k'o fɔ tan. I m'a ye a tɛ se ka dɔnkɛ ya. Kulubali masasi
Kuninana Obarola, Kulubali Masasi ala, Kuninana Numbalula, Kulubina Kulute Dibi ala, Kulubali Masasi, Kulubali Masama Muriba, Nekame Kululema, Turudume Kulubalula, Nangamade Kulubali, Barigati de Kulubali, Duaude Kulubali. Kulubala kauni alakari kulubala kauni alaitani kulubala kau tu bisa ko chamana ay tagara fo kulubala kalu ere kulubali ma sama muriba afara kulubali di ko trawere di ko jawra di ko banada aba kulubala kalu e bitoy muzo sabha furu sago aynya furu ka brahma furu ka solo furu ule denga sabha saba nyaya denga toko da ko nyangolo brahma ya denga toko da ko brahma ngolo solo ya denga toko da ko solo ngolo ore law ko nyangolo mode brahma kolo mode solo ngolo mode ko ya tani hande ko mamuru to koro mamuru wala kalu ala ami saya no sa c'est ça ate ne bena yi passer mburamuso ma ñingal dama ni ba fane bulu ate ama la jana sira ga jeyla ke ala sona okay watapi ate komi ira ko ye ikumi tugu kata dung dalo no fe kase ko dung la me pour que ibise ka ke dung dalai donc dung dala nu ikumi tugu akun kadi ka ke jon kelene ou bien joine ka dung da kanu ni ko fait ka ko tiki. Bon, d'abord dongildala malien dongildala bekadine tabarikala bekadine c'est-à-dire nega idole malien dongildala be ni ibe c'est-à-dire ni be baraka dron ki be baraka dongli konnana ibe répéter dron ikadine tu vois parce que kele ni ka ke moye do bekadine mbi fe ka ken yere di ne be fe ka ken yere di mais dongildala bekadine parce que ne be maninga dongli da ne be bamana dongli da donc na fara ko ika taka maninga la ka klaka na bamana ngala donc soit be chaya donc dongildala bekadine mais anti teme yi ngade ibi klaka maninga dongli donda pour ye mai sawa akatana nye maningala kasira farana nye ananye sarila ne wato fayazila ananye sarila ne wato fayazila siri ananye sara dinyanye moko nanye sarila ananye sarila ne wato fayazila iba mirine manele ni kanuna iba kumane manele ni kanuna siri asonte bebela benita dedu belinda nyamole kanya watapi benita dedu belinga mole kanya jonkana ba jonnya omadi wala ine dume kanu defe waliale angata jere ba jena maninga ta jara de okay watapi donc l'idée qu'on a ere na fa jumendi soro c'est qui dado dola ko fanyana ouais bon donc l'idée qu'on a nyen na fa soro la nyen na fa soro la chugudi parce que donc l'idée le qu'on a na ma dama be ma ba dama be nyulu do munu be ndeme nu be se kan zon ba mu wani ba binani ni ba bisekin chama una bo monde ne ma fana bi ne de permettre ka se ka magoni do nya sokono abi foko ne denga ne gas glintati donc we dong la na fa doy abi ame jalu barkada noy ADP Maliba président abi Maimouna Traoré barkada noy entrepreneur babay abi ma chama barkada abi baba nanjo barkada no kara commune 5 députés ma chama donc ko ki bi fara fambe to fodron
donc bi do gasi ana ta Jenaba ok Watapi nam ama fara ɲɔgɔn alisa ote dɔnkiliden kɔnɔna yɛrɛ la ko jumɛn yɛrɛ man di e Watapi yɛrɛ fiyewu dɔnkilida kɔnɔna na fɛn man ne janfa trahison non je déteste ça dans ma vie jamburamuso yɛrɛ bi dɔɔni ma a duma fɔ ne qualité ayi Isa fɛ awɔ ne tatɔ an ka école la u ye ne ci de ko ne ka fari san ne tatɔ fari san yɔrɔ la ne ye wari di faritigi ma k'o ka hɔn maître nana ne ta n tɛgɛ ma ka taa ni ne ye classe kɔnɔ ne bolila kana ko ne bɛna fari minɛ ne y'a sɔrɔ faritigi fana ye fari feere ne nana n jɔ ne ko bɛ fɔ cogo do o y'a sɔrɔ maître bɛ ne tɔn kɔfɛ a ko na tɛmɛ an ka taa o tɔgɔ de ye ko trahison n'an ka taa maître tiɲɛna i ka nin kelen nin bila a tɛ nin ye wa tiɲɛna e ba de gagne a dun kɛra ten de dɛ trahison in sɔrɔla ten de n y'o dɔn o cogoya non i ba de kaɲi aw ka dugu bɛ i ba ɲɔgɔn tɛ e fɔrɔlen don koyi tabarikala Watapi Jenaba ni ce an bɛ segin ɲɔgɔn ma tuguni baara in ma nɔgɔ tiɲɛ hakilina jumɛn bɛ e la sisan ni Ala ye hɛrɛ k'i ye don n'a nataw la i bɛ se ka min kɛ Mali tɔgɔla jigiya ye ni n ko Mali tɔgɔla jigiya ye den mara yɔrɔ dayɛlɛ b'o la ka denmisɛnninw dɛmɛ o b'a la muso filiyatɔw ka ca an fɛ yan sɛgɛnbagatɔw ka ca an fɛ yan o n'a sugu ninnu ubiyɛn yiriforo dɔ bɛ yen c'est-à-dire fɛn caman quoi fɛn caman b'a la fɛn caman b'a kɔnɔ quoi nin ye exemple de ye quoi ni i bɛ se ka fɛn jumɛn kɛ i ka laɲini ye fɛn min ye ni Ala y'a nɔgɔya i b'a kɛ Mali ye bon n ka laɲini ye fɛn min ye ni Ala ye se kɛ n ye n'a ye nɔgɔya kɛ n ye a bɛ n kunkolo la ka école belebele dayɛlɛ o école ye jumɛn ye mun bɛ se ka fantandenw ta se tɛ minnu somɔgɔw ye u ka se ka kalan kɛ fisabililayi minnu bɛ yen nɔ ko kalan de ko b'u kɔnɔ minnu bɛ yen ko art ko b'u kɔnɔ ko ka taga artisiya fan fɛ bɛɛ n'i ka kanu don n'i ko ko école dɔrɔn a bɛɛ b'a kɔnɔ donc u ka se ka dɔw bɔ degun la ka dɔ bɔ tɔɔrɔ la parce que ni wari caman b'i kun n'i ma mago ɲa n'a ye i ka waritigiya ye fu de ye parce que maanifin n'a ka di ye i ka du jɔ k'a kɛ étage 4 ye talima 5 i ka dɔ jɔ Kalabaya ka taga dɔ jɔ Ɲamakɔrɔ ka taga dɔ jɔ Falajɛ ni sunɔgɔ y'i minɛ pour que i ka tigɛ i ka du la i tɛ se ka taga da bɛɛ kɔnɔ su kelen wa i bɛ taga da kelen mun kɔnɔ n'a ka di dilan i k'a kɛ 6 place ye i dayɔrɔ tɛ tɛmɛ i ni place kan o ni maa banna i b'a ye fana k'a fɔ ko maa dayɔrɔ bɛɛ ka dɔgɔ n'o ye o n'i y'o ye ka ban i b'a fɔ ko diɲɛ ye fu de ye quoi i y'a ye maa bɛ taa ka nafolo in to yen n'i ye nafolo sɔrɔ dɔrɔn a kɛ ka mako dɔ ɲa mun bɛ se ka f'i kɔ sini saya fura bɛ saya la o fura mun bɛ saya la n k'o ye kɛwale de a banna n'i y'a kɛ dɔrɔn i bɛ taa o de bɛ f'i kɔ o tɛ tunu dɛ awɔ sogo bɛ tunu kolo bɛ tunu mais tɔgɔ in o bɛ to a nɔ na tabarikala Watapi ari yɛrɛ kɔnɔ fiɲɛ b'i ni mɔgɔ cɛ ne ni artiste cɛ a kɛra cɛman ye a kɛra musoman ye fɔlikɛla b'a la dɔnkɛla b'a la dɔnkilidala b'a la non bon naturellement a bɛ kɛ a bɛ ari naturellement et pour le moment arankin tɛ ne ni artiste si cɛ tabarikala parce que maa bi bi dɔn i tɛ sini dɔn mais n bɛ don min na i ko bi arankin tɛ ni mɔgɔ si cɛ ni bɛɛ lajɛlen ka di wa n ka laɲini tɛ arankini ka don ni maa cɛ ye mais maanifin bɛɛ dusukolo tɛ kelen ye maa dɔ bɛ se k'i juguya mais ka arankin don i n'a cɛ mais hali n'a tɛ e kɔnɔ ale bɛ k'a kɛ mais o kɔni tɛ ne hakili la tabarikala Watapi an bɛ se kunun kuncɛyɔrɔ ma folikan laban min b'i bolo an bɛna jamukan kuncɛ n'o ye a tɛ bon sisan n bɛ bɛɛ lajɛlen fo folikan laban min bɛ n bolo n ka album na sɔn kelen bɛ yen o fana ye jarabi ye i n'a fɔ n ye jarabi dɔnkili da n ye musow fasa da n obligera ka tila ka juguya da ka tila ka bi tile da
donc album na song kelembe no jarabi o kanga bo studio la semaine ngono donc mo daw kloka ndesani jarabi ko inde ne ko mali kuna foni ne rataro ne minani kuma fa mino brom so korba de jarabi alamine ikidamine anke ma jarabi ti mo ka alanterige ni mo kanu adia nya ko beke alanterige ni mo kanu ani nga ko beke nebi ala dunia la me kanu de yoronyini nebi ala dunia la ngomme seri de yoronyini jongala jikina ngodiana jombeni kanu ndo ala wata pi amisa yani alanteriga ni mo kanu andi anya ko beke alandinga mo ni mo kanu andi anya ko be fai widigi dola beni kanu ndo jombeni di anya mo watapi beni kanu ndo jombeni dinga mo alanteriga mo ko manyi mo ko juguti mo ko nyuma ne valeri do nega seri kadinye nega bebe kadinye walai nega seri kadinye akalobu kuma nu ne diaranye nega seri kadinye akasuba kuma nu ne diaranye aga wui ni wai kuma chamano diaranye na ya bolo na farilate watapi mfari golo be sumaya na ya bolo na farilate nela tara minga blu hakili be nyami namanjo mi bio baby baby mbeni dianye mo dunia watapi ni diaranye amifo ba dante foli mina okay ka an flebara bela jele fo ate ka fo kanu ba nyana ko ni ko damne de ate le début du commencement ni masai manga joana dona na taula ante fara watapila amina ta instrumentiste ya do fenena abina na instrument do fene kanu fene fani anga do ko ni era de watapi an kanu ba an me dan ba kene kono ni masai manga joana dona na taula mi nyongo soro kene wereka ba jene ama fa kanu ba ye nu be fe ka buram so chini ni buram so koroba jabo dron oku sole to mali kuna foni.net TV la